mɔgɔ o mɔgɔ ne k'i bɛ Ala fɛ sɛbɛla i k'i ta ka kira fɛ n ko tiɲɛ na e b'i yɛrɛ nɛgɛn koyi kanubaw an ka wakala la yaasa na hɛrɛ sɔrɔ kiyama hali jinɛ duman ɲinibaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama Ala kira Mamadu kanubaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama farida duuru selibaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama jaga jaga bɔbaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama sunkalo basumaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama hiji hiji kɛbagaw wa Ala k'an ka hɛrɛ sɔrɔ kiyama jigida an ka jigi kala ye Ala k'an na hɛrɛ sɔrɔ la jigida an ka jigi kala ye Ala k'an na hɛrɛ sɔrɔ kiyama ngaramɔgɔ Gawusu y'a fɔ ne ye Gawusu mɛnɛ y'a fɔ ne ye أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء لإذاعة جيكافو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambalma radio jeka foleme bawo ni watina ambo bela jele fone arsleme ka folika ni o yekishika folika yi folmam sani folimi sanga bela jele ka folimi nanu de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala kan bato ala kamene limanany me musembulu ala ko di anawma ala kan jinya ala kan laharanya ala kan bosh iblis ala kan anto iblis abulo ni an sigile an ga wajulu kene kan do kun kono don fla juma shuka damne 21h la katabla 22h30 la ani tene shuka damne 20h la katabla 21h30 la be meke mame fe kala se awma oye Abdullahi Adam Traoré na le wele ko bare anga shuna ne ga felati oye alu keitay alu yani anga temeni la siluye kibaram bambulo koro ambo la se kan bo ni leme bo ma nan clara ala ka jenko na la insha Allah na ala kan bo ni lame bo club garse ke mi amsro ko la se ala ka jen kon la so ala ka hina ngasle me furula bana bato mun me docteur so la même masendil ko ala ko nyuma njigi mun bo so ko na même masendil ko ala ko nyuma bo mun yere be sense na nu tay misri buni su che ni ala ko tayro wi o kata ala ko yoro la même masendil ko ala kanu dese alu ke tanu temena ka buya me do ke jamanai ala ka basikido jamana kono mashiba fen fen nabi bokoron ani klebe bani ani baba ala ka mali ani islam jamana bela jidin kishi ala ka bela jidin koloshi alu ke tanu timana ka bo femi an ga dame bo femi la khadar kitabu ko ala bo shina ka na damne tema babu de la ala ka jen kono la abe manu bolo français la ka la bo abe manu arabu la ka ta songona aliudela Usainu baba inshallah ala ka jen kono Sayyidina Ali yechesa Mamadu Badenke Ali yechesa Mamadu Badenke Ali wa sallim da'iman abada على الحبيب وآل البيت كلهم مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله مستمعين الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمالمو أمسنك أوفو كسنك أوفو أو كالملكو يمنا كستي فولو أنا فلاننا الله سنما أمنا نغال خدر كتابو أمنا دامنه suinata obuna damne tayamumu babu de la tayamumu alibeta kadan jinta yanka seliwati sera jiti bulu kaseka seljita walma seliwati bina teme
ni k'i bɛna seliji ta i bɛ tayama kɛ k'i ka seli kɛ. Walima bana b'i la ni k'i bɛ seliji ta a bɛ kɛ sababu ye bana in dɔ bɛ fara a kan, walima bana in kun kan ka sumaya waati min na a tɛ sumaya o wagati la, u bɛ tayama kɛ k'i ka seli kɛ. A b'o cogoya la fana muso min bɛ yen ni o balila ka bɔ koli ma, a bɛ se ka kɛ lako de bɛ muso in na a opéré la, walima lako wɛrɛ y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ y'a bali a kana ko ji la kalo 2 kalo 3 ji kana se a fari ma. O kɔnɔna na n'a ka koli nana, ni koli tigɛra a bɛ tayama kɛ ka seli. A t'a fɔ k'a bɛ seliji ta dɛ, a bɛ tayama kɛ ka seli, a ka bato a ka ɲi. A b'o cogoya la maa min fana n'a a beleselen don, o kɛra cɛ walima muso, e tɛ se ka maga ji tɛ se ka maga e farikolo la, janaba sababu y'i sɔrɔ, o kuma na i bɛ tayama kɛ k'i ka seli kɛ. A minɛnen don foyi foyi t'a a la, o y'o cogoya ye. O kuma su in na babu o bɛna wuli tayamum babu la Ala ka jɛn kɔnɔna la insha Allahu. An bɛ walanda min kan, an bɛ lakadari kitabu de kan k'o kalan dɔɔni dɔɔni ka taa. N'an y'a jɔ yɔrɔ min na ni Ala ye sigi wɛrɛ latigɛ a bɛ sɔrɔ ka taa yen nɔ. An ka lakadari babu la an bɛna daminɛ. Faslun fi tayammumi wa yatayammamu al-musafiru fi ghayri ma'siyatin wal maridu li faridatin aw nafilatin wa yatayammamu al-hadiru as-sahihu lil fara'idi إذا خاف خروج وقتها ولا يتيمم الحاضر الصحيح لنافلة ولا جمعة ولا جنازة إلا إذا تأينت عليه الجنازة. أيوة فصل كوني فرنفسياي في تيمم تياملا ويتيمم المسافر تاما دم تيامك من بتاما سراكا fi ghayri ma'siyatin ala ko ta tanala, maana tam aminte ala tenema ko voyager i tara ye commerce i bɛ dahirimɛ ɲini, i bɛ taama ka taa furu dilan, i bɛ taama sira kan ka taa kuma balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, walima i bɛ taama sira yɛrɛ kan bɛna taa bɔn sinjiw ye, nin bɛɛ ye alabato taamaw ye. O kuma na dangaden walima jɔn bolilen a tɛ bɛn olu ka tayama kɛ, sabu olu ka tagama in o tɛ ala ko taama ye. Wa yatayammamul musafiru taamaden bɛ tayama kɛ fi ghayri ma'siyatin ala ko ta tana la, wal maridu ani banabatɔ o fana bɛ tayama kɛ li faridatin farida kɔsɔn aw nafilatin walima nafila. Banabatɔ a bɛ tayama kɛ farida kɔsɔn, banabatɔ a bɛ tayama kɛ nafila kɔsɔn. Wa yatayammamul hadiru hadaribaga o fana bɛ tayama kɛ, n'a fɔra ko hadaribaga mɔgɔ min tɛ taama sira kan. Hadiru o ye musafiru didu de, o ye ka contraire de hadiru. Wa yatayammamul hadiru hadaribaga bɛ tayama kɛ as-sahihu mun ka kɛnɛ lil fara'idi a b'a kɛ faridaw kɔsɔn. A b'o kɛ mun na iza khafa n'a siranna khuruja waqtiha waati bɔli ɲɛ, n'ale ko a bɛna seliji ta ka seli waati bɛ tɛmɛ, misaliya la ale bɛ wuli tile bintɔlanin ani tile bintɔ tɛ tɛmɛ miniti 1 miniti 2 kan, n'ale ko a bɛna seliji ta dɔrɔn tile bɛ bin a bɛ don fitiri kɔnɔna la, a bɛ tayama kɛ k'i teliya ka seli kɛ yanni waati ka bɔ. Wala yatayammamul hadiru hadaribaga tɛ tayama kɛ as-sahihu mun ka kɛnɛ, maa min tɛ taama sira kan, i bɛ dugu kɔnɔ, e tɛ tayama kɛ li nafilatin nafila kɔsɔn, k'a fɔ nafila n bɛna nafila seli na n ka tayama kɛ fɛn dun ti i la, i tɛ taama sira fana kan, a tɛ bɛn o ko kɛ. Wala juma'atin a t'a kɛ juma fana kama, o de maa min tɛ taama sira kan, i b'i ka dugu kɔnɔ juma seli wagati sera na n ka tayama kɛ ka taa juma la, walima ni n ko bɛna seliji ta sisan juma bɛ jigin kan to yen na n ka tayama kɛ kan teliya ka taa, a tɛ kɛ o fana kama. Wala janazatin tayama tɛ kɛ janaza fana kama su kan seli, seliji tɛnɛ na n ka tayama kɛ ka seli mɔgɔw fɛ, ni n ko bɛ taa seliji ta sisan u bɛna tila su kan seli la kan to yen na n ka teliya ka tayama kɛ ka taa janaza kɛ, ayi. Janaza seli ale ye fardul kifaya de ye, ni dɔw y'a kɛ dɔrɔn a binna ka bɔ maa dɔw ma, o ye fardu kifaya ye, ni dɔw y'a kɛ wajibi de bɛɛ kan, nka ni dɔw y'a kɛ ka ban o wajibiya bɛ bin ka bɔ mɔgɔ tɔw kan. O kuma ni seliji t'i la, ayiwa i bɛ se k'i jɔ kɛrɛfɛ, nka fo na n ka tayama kɛ ka seli su kan o tɛ kɛ. Illa iza ta'ayyanat alayhi al-janazatu, fo ni janaza kɛrɛnkɛrɛnla a kan, maana mɔgɔ dɔ fatura maa si tɛ yen nɔ maa min bɛ se ka seli su in kan fo e, wa seliji dun fana tɛ e la, o kuma na
a kɛrɛnkɛrɛnna e bɛ se ka tayama kɛ ka seli kan barisa a ye kɛrɛnkɛrɛn maa si tɛ maa min bɛ se ka su kan seli ka fɔ seliji dun tɛ e la donc a bɛ fɔ sisan su kan seli a ye kɛrɛnkɛrɛn i bɛ se ka tayama k'o la ka seli n'o tɛ a tɛ daga fiyewu i ka tayama kɛ ka seli su kan o y'o cogoya ye o fasulu banna an bɛ se ka fasulu in kan tuguni fasulun nin ye faranfasiya ye fi tayamumi tayama la wa yatayamamul musafiru taamaden bɛ tayama kɛ fi ghayri ma'asiyatin ala ko ta tana la wal maridu ani banabaatɔ bɛ tayama kɛ li faridatin farida kosɔn aw nafilatin walima nafila wa yatayamamul hadiru sigibaga o bɛ tayama kɛ maa min tɛ taama sira kan o de ye sigibaga ye as-sahihu min ka kɛnɛ lil faraidi a b'a tayama kɛ faridaw kama iza khafa n'ale siranna khuruja waqtiha waati bɔli ɲɛ wala yatayamamul hadiru hadirubaga tɛ tayama kɛ maa min tɛ taama sira kan fo nin ma ko hadiru o tɛ tayama kɛ as-sahihu min ka kɛnɛ li nafilatin nafila kosɔn wala juma'atin a t'a kɛ juma kosɔn wala janazatin a t'a kɛ sukanseli kosɔn illa iza ta'ayyanati alayhi janazatu fo ni janaza kɛrɛnkɛrɛnla a ma o y'o cogoya ye o yɔrɔ la n b'a fɔ cɛ ka sukanseli ani muso ka sukanseli a bɛɛ lajɛlen ye baraji kelen k'a fɔ ni muso min ni a cɛ ma fatu k'o tɛ seli su kan o kuma tɛ kuma sababama ye jɛnɛja y'a aw sɔrɔ misiri kɔnɔ aw ye musow ye cɛw bɛ seli a kan cogoya min na aw fana bɛ seli a kan o cogoya kelen na cɛw bɛ baraji min sɔrɔ aw fana b'o baraji sɔrɔ o y'o cogoya ye a gulonnen tɛ k'a fɔ nin de b'a kɛ nin de t'a kɛ e taara misiri la seli la jɛnɛja y'a aw sɔrɔ yen nɔ ni sukanseli daminɛna aw musow fana bɛ wuli a b'a kɛ cɛw nɔfɛ cɛw bɛ baraji min sɔrɔ a fana b'o sɔrɔ fɛn min ye tayama ye halisa lakadari kitabu an b'o de kan wa faraidu tayamumi tayama faridaw de b'a la sunnaw b'a la mustahabu b'a la wa faraidu tayamumi tayama faridaw aniyatu o ye ŋaniya ye wa sa'idu tahiru ani duguma buguri sanuma sa'idu de ye fɛn fɛn ne bɛ yɛlɛn dugukolo ɲɛda kan ni tayama kan ka kɛ o kan o de ye sa'idu tahiru ye duguma buguri sanuma wa masuhul wajihi ani ɲɛda masahali wa masuhul yadaini ani tɛgɛ fila masahali tɛgɛ fila jɔsili ilal ku'aini ka se bolokan fila la wa darbatul ardil ula ani dugukolo gosiko fɔlɔ o fana ye farida ye wal fawru ani k'a teliya wa dukhulul waqti ani waati doni ale ni seliji tɛ kelen ye o yɔrɔnin na k'a fɔ seliji la sisan e bɛ se ka seliji ta ka ko seli wagati ɲɛ ɛri kelen ɛri fila ɛri saba walima waati min yɛrɛ ka di ye nka tayama t'o cogoya la i bɛ tayama kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn o yɔrɔnin bɛɛ la i bɛ se ka seli fo waati ka don ale tɛ ta ka kɔn waati doni ɲɛ i bɛ se ka seliji ta ka sɔrɔ seli waati ma se fɔlɔ nka tayama o tɛ kɛ fo waati doni o de ye wa dukhulul waqti ani waati doni wattisaluhu bis salati ani a tuguli seli la furancɛ tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ ni furancɛ donn'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn o y'a tiɲɛni ye wa sa'idu an ye sa'idi mun fɔ sisan ko sa'idu tahiru sa'idu yɛrɛ ye jumɛn ye dɛ n'i tɛ sa'idi dɔn huwa turabu o de ye buguri ye tayama bɛ k'o kan wa tubu ani biriki bɔgɔ biriki siman biriki ko tɛ wal hajaru ani fara kurun wa thalju ani neju ni neji ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ seli wagati sera ji t'i bolo bɛ tayama k'a kan wal khadu ani bɔgɔndoroko pɔtɔpɔtɔ tayama bɛ kɛ nin bɛɛ kan wa nahawi dhalika anu n'a ɲɔgɔnnaw wala yajuzu tayama tɛ daga bil jisi laso la almatubuhi min tobili no walima sima wal hasiri ani dɛbɛnw bilali wal khashabi ani yiru wal hashishi ani cɛkalaw wa nahawihi anu n'a ɲɔgɔnnaw wa rukhisa nɔgɔya kɛra lil maridi banabatɔ ye fi ha'itil hajari fara kogo la kogo min jɔlen don fara la siman biriki ko dɛ fara yɛrɛ la ayiwa wa tubi ani biriki so min jɔlen don ni bɔgɔ biriki ye a munnen tɛ ni siman ye ayiwa banabatɔ bɛ se ka tɛmɛ kɛ ninnu kan in lam yajid munawilan n'a ma dibaga wɛrɛ sɔrɔ ghayrahu mun ma kɛ ni nin ye mɔgɔ si tɛ maa min bɛ se ka na farakurun dɔ bila i kɔrɔ walima maa min bɛ se ka na cɛncɛnmugu dɔ bila i kɔrɔ walima mɔgɔ min bɛ se ka na bugurimugu dɔ bila i kɔrɔ o kuma na e dun ye banabatɔ ye e dalen don kogo min kɛrɛfɛ n'o ye fara kogo ye siman kogo ko tɛ dɛ fara yɛrɛ mun jɔlen don fara ye walima an ka bɔgɔ biriki ninnu i bɛ se ka tɛmɛ kɛ olu kan o y'o cogoya ye o de ye tayama faridaw ye n bɛ se ka kan wa faraidu tayamumi tayama faridaw a niyatu o ye ŋaniya ye wa sa'idu tahiru ani duguma buguri sanuma wa masahul wajihi ani ɲɛda masahali wa masahul yadaini
ani tɛgɛ fila masahali ila alku'aini kada bolo kan fila la wa darbatul ardil ula ani dugukolo gosiko fɔlɔ wal fawru ani teliyali ka teliya wa dukhulul waqti ani waati doni tayama ale tɛ kɛ ka bila kasɔrɔ waati ma se fo waati ka don i bɛ sɔrɔ k'ale ta wattisaluhu ana tuguɲɔgɔnyali bi salati seli la i b'ale kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ wuli ka seli wa sa'idu mun fɔra huwa turabu o de ye buguri ye wa tubu ani biriki tubu de ye biriki ye wal hajaru ani fara wa thalju ani neju glasikuru wal khadu ani bɔgɔndurugu wa nahawi dhalika ani n'a ɲɔgɔnnaw wala yajuzu tayama tɛ daga biljisi ni lasow ye almatubuka minnu tobilen don ka bɔ a dancogo kan wal hasiri ani dɛbɛnw tayama tɛ kɛ olu kan wala khashabi ani yiriw wal hashishi ani cɛkalaw wa nahawihi ani n'a ɲɔgɔnnaw waro khisa nɔgɔya kɛra lil maridi banabatɔ ye fi ha'itil hajari farakogo la wa tubi ani birikiw in lam yajid n'a ma sɔrɔli kɛ munawilan dibaga wɛrɛ la gayrahu mun ma kɛni o ye o ye tayama fardaw fɔlen ka ban halisa min lakadari kitabu de kan wa sunanuhu tayama sunaw tajdidu sa'idi o ye ka duguma buguri ko kurakuraya libadihi kana daminɛni ye wa masuhuma ani fɛn jɔsili bainal ko ayni fɛn bɛ bolo kan fila ni ɲɔgɔn cɛ wal mirfaqaini ani nɔgɔn fila wa tartibu ani ka dada ɲɔgɔn kan n bɛ segin o kan wa sunanuhu tayama sunaw tajdidu sa'idi o ye ka duguma buguri ko kurakuraya libadihi kana daminɛni ye wa masuhuma ani fɛn saluli bainal ko ayni fɛn bɛ bolo kan fila ni ɲɔgɔn cɛ wal mirfaqaini ani nɔgɔn fila wa tartibu ani ka dada ɲɔgɔn kan wa fadailuhu tayama mustahabu at-tasmiyatu o ye bisimilahi fɔ ye wa taqdimul yumna ani ka kinibolo bila ɲɛ alal yusra numan bolo kan wa taqdimu zahiri zira'i ani nɔgɔn kɔkɔna bilali ɲɛfɛ ala batinihi a kɔnɔna kan wa muqaddamihi ani bolongɔniw daminɛ yɔrɔ k'o bila ɲɛ ala muakharihi bolo laban kan n bɛ sigi o yɔrɔ kan wa fadailuhu tayama mustahabu at-tasmiyatu o de ye bisimilahi fɔ ye wa taqdimul yumna ani ka kinibolo bila ɲɛ alal yusra numan bolo kan wa taqdimu zahiri zira'i ani nɔgɔn kɔkɔna bilali ɲɛ ala batinihi a kɔnɔna kan wa muqaddamihi ani bolo daminɛ yɔrɔw ka bila ɲɛ ala muakharihi a laban kan wa nawaqiduhu tayama tiɲɛ fɛnw kɛl wudu'i a bɛna fɔ seliji fɛn fɛn n'o bɛ seliji tiɲɛ o bɛ tayama fana tiɲɛ tayama talen kɔfɛ n'i y'o kɛ o b'o tiɲɛ wala tusalla faridatani farda fila tɛ se ka seli bi tayammumin wahidin ni tayama kelen ye i ye tayama kɛ ka seli fana seli ayiwa lansara n'i bɛn'o fana seli i bɛ tayama kura wɛrɛ de kɛ ka sɔrɔ k'o fana seli ale tɛ kɛ ka farda fila seli ale ni seliji tɛ kelen ye o la n'i ye seliji ta fajiri ka fajiri seli seliji tiɲɛ fɛn min sɔrɔ seli fana seli i b'o seli n'o ye seliji tiɲɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ lansara seli n'o ye seliji tiɲɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ fitiri seli n'o ye seliji tiɲɛ fɛn min sɔrɔ i bɛ safo seli n'o ye n'i kɔni ye seliji ta n'i ma seliji tiɲɛ fɛn kɛ foyi foyi t'o tiɲɛ n ye dumuni kɛ o n ye nin kɛ o si t'o tiɲɛ o kuma na walima ni jamu bɛ kɛ don min na fitiri ni safo an b'o fara ɲɔgɔn kan don min na e dun bɛna tayama de kɛ k'a kɛ ni e ye tayama kɛ ka fitiri seli ni safo fana jɔra i bɛ tayama kɛ ka safo fana kɛ mɔgɔw nɔfɛ tayama ale tɛ kɛ ka farda tayama kelen o tɛ kɛ ka farda fila seli farda bɛ n'a ka tayama don wala tusalla faridatani farda fila tɛ seli bi tayammumin wahidin ni tayama kelen ye wa man tayammama ni maa min ye tayama kɛ li faridatin farda kɔsɔn jaza lahu nawafilu nafilo bɛ daga a ye ba'daha farda in kɔfɛ misalala i ye tayama kɛ ka seli fana seli ayiwa seli fana kɔfɛ jogo fila min bɛ seli ka sin k'o tugu la o bɛ bɛn walima i ye tayama kɛ ka safo seli o yɔrɔnin bɛ la ka sin ka shafuli witiri tugu a la o bɛ bɛn o de ye wa man tayammama ni maa min ye tayama kɛ li faridatin farda kɔsɔn jaza lahu nawafilu nafilo bɛ daga a ye ba'daha o kɔfɛ wa masul musahafi kuranɛ gafe masali bɛ daga a ye wa tawafu fana bɛ daga a ye ayiwa
wattilawatu ani kuranɛ kalan inna wa dhalika na yo ŋaniya wattasalati bisolati adun tugura seli fana na walam yakhrujul waqtu kasɔ waati ma tɛmɛ. wajaza bitiyamumi nafilati kullu ma zukira i b'a fɔ wajaza kullu ma fɛn bɛɛ lajɛlen dagara bitiyamumi nafilati tayamum kɛra nafila kosɔn zukira an ye fɛn minnu fɔ illal faridata fana kɛra farila ye maana ni i ye tayama kɛ nafila kosɔn i bɛ se ka maga kuranɛ la ayiwa o n'a ɲɔgɔn i bɛ se ka tawafu kɛ i bɛ se ka kuranɛ yɛrɛ kalan n'a y'a ŋaniya n'a tugura a la o de wajaza bitiyamumi nafila kullu ma zukira illal farida i tɛ se ka farida de seli na a ye wajaza bitiyamumi nafilati kullu ma zukira illal faridata wajaza kullu ma fɛn bɛɛ lajɛlen dagara zukira minnu fɔra bitiyamumi nafilati tayamam kɛra nafila kosɔn illal faridata fana kɛra farida i tɛ se ka farida de seli na a ye bɔn o yɔrɔ fana la min bɛ fɔ ka da o yɔrɔ kan seliji min taara nafila seli kosɔn farida bɛ se ka seli ni o ye nka o ni tayama ta tɛ kelen ye misaliya la sisan i wulila dugukila fɛ 4 heures du matin walima 3 heures du matin i ye seliji ta i bɛna nafilaw seli bɔn nafila seli bɛ ban yɔrɔ min na ani sɔlatu weleli bɛnna i bɛ se ka bɔ ka taa misiri la k'a fɔ ko n kun ye nin seliji in ta tayama nafila kosɔn non bato o bato bɛ yen nɔ n'a tɛ se ka taa ni seliji tɛ n'i ye seliji ta o bato kosɔn i bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ni o bato ye alikaba tɛ munumunu ka sɔrɔ seliji t'i la i ye seliji ta n bɛna taa tawafu la n bɛna taa alikaba munumunu k'i to alikaba munumunu na ni seli wagati sera i bɛ seli jama fɛ k'a fɔ ko n ye nin seliji ta tawafu de kama o ko t'o la ayiwa kuranɛ kalan n'i ye seliji ta n bɛna kuranɛ kalan ayiwa seli wagati nana se i bɛ wuli ka seli ni o ye foyi foyi t'o la o bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o de ye o cogoya ye ayiwa waman tayammama waman salla al-isha'a bitayammumin qama lishafi'i wal watri ba'daha min ghairi ta'khirin o de waman salla al-isha'a ni maa min ye safo seli bitayammumin ni tayamai qama lishafi'i wal watri anna jɔni shafu ni witri ye ba'daha safo seli kɔfɛ min ghairi ta'khirin ka sɔrɔ mɛkɛ ni yakaruli o fana bɛ bɛn o de waman salla al-isha'a ni maa min ye safo seli bitayammumin ni tayamai qama lishafi'i anana jɔ shafi'i kosɔn wal watri ani witri safo kɔfɛ an yɛrɛ b'a fɔ k'an bɛ jɔ ko saba mun seli ba'daha safo selilen kɔfɛ min ghairi ta'khirin ka sɔrɔ a ma kɛ ni yakaruli o bɛ bɛn waman tayammama ni maa min ye tayama kɛ min janabatin ka bɔ janaba la janaba ye sɔrɔ din tɛ se ka maga ji la i bɛna tayama kɛ pour que i ka se ka seli fala budda karisi tɛ min niyatiha ka bɔ o ŋaniyali la i b'a ŋaniya siri k'a fɔ n bɛna tayama kɛ seli ka daga ɲi n'o tɛ tayama ale tɛ se ka nɔgɔ kɔrɔta o tuma an ye tayama faridaw fɔ ka sunnaw fɔ ka mustahabu fɔ ka na tiɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ o tuma tayama yɛrɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn an bɛna fɔ bakuruba fɔli la a kɛcogo an ka jan an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ maa min bɛ a faridaw dɔn i t'a faridaw dɔn a bɛna f'i ye cogoya min na coyi n'i ka tayama kɛ ten i ka tayama cogo a ɲɛna n'i bɛna tayama kɛ i b'a ŋaniya siri k'a fɔ n bɛna tayama in kɛ seli ka daga ɲɛ n'o tɛ tayama ale tɛ nɔgɔ kɔrɔta an y'a fɔ fana a tɛ kɛ ka sɔrɔ waati ma se k'a kɛ na n ka tayama kɛ k'an sigi yanni waati cɛ o tɛ kɛ ten waati donni ni ko bisimilahi tayama kan ka kɛ yɔrɔ min kan buguri min kan ni bololanɛgɛ b'i bolo la i b'o bɔ ni montiri b'i bolo la i b'olu bɔ ka bila ayiwa ŋaniya sirilen n'i y'a siri ŋaniya siri dusukun na ka fɔ bɛna tayama kɛ seli ka daga ye k'i bolo fila ta k'a da duguma bisimilahi i bɛ sɔrɔ k'o kɛ k'i ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen salo k'a daminɛ ten na ka na bɔnmɔn na k'a daminɛ kulo kelen na ka taa kulo kelen na i bɛ ɲɛda fan bɛɛ salo a bɛ komi n'i bɛ seliji ta i bɛ ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen ko cogoya min na tayama fana n'i bolo la duguma i bɛ i bolo kɛ kɛ ka ɲɛda bɛɛ salo o cogoya la ka bɛɛ salo ayiwa ni i ye ɲɛda salo i bɛ tila ka i bolo la duguma siɲɛ filanan na tuguni n'i bolo la duguma siɲɛ filanan na i bɛ kinibolo i b'o ta k'o bila numanbolo kɔnɔ maana kinibolo nungu ninnu i b'o ta k'o da numanbolo nungu ninnu la ka salo ka taa nɔngɔn na n'a sera nɔngɔn na se i bɛ sɔrɔ ka i bolo yɛlɛma kɔnɔ nɔngɔn yɛlɛma kɔnɔ yen ka sɔrɔ k'a salo ka na laban na ka sɔrɔ ka numanbolo in fana ta k'o da kinibolo kɔnɔ k'o fana salo ka na nɔngɔn na ka sɔrɔ k'i bolo yɛlɛma kɔnɔ k'o salo ka na o ye tayama bannen pewu gosiko fila de don
n'i y'i bolo gosi duguma siɲɛ kelen i b'o kɛ ka ɲɛda fan bɛɛ lajɛlen salo ka tila k'a gosi duguma. n'i y'a gosi duguma sisan i bɛ sɔrɔ ka kinibolo ta sisan k'o da numanbolo kɔnɔ k'o salo kana nɔngɔn na ka tila k'a yɛlɛma kɔnɔ k'a salo kana fo i y'a ta yɔrɔ min na ka n'a bila yen nɔ ka tila ka kinibolo fana numanbolo fana da kinibolo kɔnɔ k'o salo o cogoya kelen na. o ye taama talen bɛɛ k'a ban. nka i bɛ dɔ ye n'a bɛ taama ka bɛ ko komi denmisɛnnin bɛ kulonkɛ kɛ cogoya min na a b'i sen k'a bolo fila fɛngɛ k'a bolo fila lamaga ɲɔgɔn na ka tila k'a bolo k'a da la cogoya dɔ la ka kuma b'a da kucukucu ka kuma bɛ ji k'a nun na ka kuma b'a ɲɛda fɛngɛ ka kuma bɛ bolo fila ko ta o tɛ taama kɛ cogo ye dɛ. o kɔni bɛ komi mɔgɔ min bɛ tulonkɛ de. n'i bɛ taama kɛ gosiko fila don. n'i y'a ŋaniya se ka fɔ n bɛna taama kɛ seli ka dangaɲɛ tɛ nɔgɔ kɔrɔ ta n bɛna taama kɛ seli ka dangaɲɛ bisimilahi i b'i bolo da duguma. n'a sɔrɔ kalama minnu nɔrɔ ma i bɛ se k'i bolo fila kɛ k'o kɔngɔ a ma ko i k'i bolo nɔrɔ k'a la k'o kɔngɔ k'o bɔ a la ka se k'o da i ɲɛda ka sisan i ɲɛda fan bɛɛ k'o salo k'i ɲɛda fan bɛɛ salo ni a ye ka sɔrɔ ka a gosi siɲɛ filanan na kinibolo i b'o ta k'o da numanbolo kɔnɔ k'o salo ka na nɔngɔn na ka tila k'a yɛlɛma a kɔnɔna na ka na se fo bolokoturuba in ma k'a salo ka na ka dɔ in fana da numanbolo fana da kinibolo kɔnɔ k'o fana salo o cogoya kelen na i ka taama a banna i bɛ wuli ka seli. an y'a fɔ farida fila tɛ seli ni taama kelen ye o y'o cogoya ye. an bɛ masa in deli fɔta ninnu ala ka ni sababa bɛɛ taama o banna. an bɛna taa se min ma sisan o ye haida ye dɔw ko rɛgili dɔw ko koli o kiriw an bɛna o de se o de ma sisan. faslun fil haidi wan nisa'u mubtada'atun wa mu'tadatun wa hamilun wa aktharul haidi lil mubtada'ati 15 yawman wa lil mu'tadati 'adatuha fa in tamada bihaddamu zadat 3 أيام ما لم تجاوز 15 يوما وللحامل بعد 3 أشهر 15 يوما ونحوها وبعد 6 أشهر 20 ونحوها فإن انقطع الدم لفقت أيامه حتى تكمل عادتها ولا يحل للحائض صلاة ولا صوم ولا طواف ولا مس مصحف ولا دخول مسجد وعليها قضاء الصوم دون الصلاة وقراءتها جائزة ولا يحل لزوجها فرجها ولا ما بين سرتها وركبتيها حتى تغتسل. فصل نيفنفسيه fil haidi haidala. ayiwa haida ale bɛ daminɛ muso san 13 fo ka taa se san 50 ma. fɛn fɛn b'i y'o kɔnɔna la o bɛ tɔgɔ ko koli o bɛ tɔgɔ ko haida. a ka ca la muso caman bɛ yen n'u bɛ se san 50 yɔrɔ ma u ka koli bɛ tigɛ. tuma dɔw la dɔw bɛ tɛmɛ san 50 kan nka kosɛbɛ tɛ. ayiwa wa nisa'u muso mubtada'atun shindi muso b'u la. daminɛ muso ma deli ka koli ye fɔlɔ a fɔ ma ko mubtada'atu o y'a fɔlɔ ye. wa mu'tadatun ani laadamuso kɔrɔ ye di muso min mɛnna a bɛ ka kalo ye a bɛ ka laada ye a fɔ ma ko mu'tadatun o ye laadamuso ye. wa hamilun ani muso kɔnɔma yɛrɛ bɛ laada ye nka a man ca sabu ka da kan ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. an da bɛna taa se nin bɛɛ ma kelen kelen ala ka jɛn kɔnɔna la. wa aktharul haida la sɔn caman lil mubtada'ati sindi muso ye muso ma deli ka laada ye fɔlɔ a fɔ ma ko mubtada'atu ala sɔn caman 15 yawman o ye tile 15 ye. muso ma deli ka laada ye a ka laada siɲɛ fɔlɔ n'a tigɛra tile 6 o kɔrɔ k'a ka laada ye tile 6 ye. n'a tigɛra tile 7 o kɔrɔ k'a ka laada ye tile 7 ye. n'a tigɛra tile 8 o kɔrɔ k'a ka laada ye tile 8 ye. n'a tigɛra tile 10 o kɔrɔ k'a ka laada ye tile 10 ye. n'a yɛrɛ ma tigɛ sa fo tile 15 donc ale ka laada bɛ jate tile 15 parce que jour t'ale bolo fɔlɔ ale ye jujɔmuso ye sindi muso ye. o de wa aktharul haida la sɔn caman lil mubtada'ati sindi muso ye muso ma deli ka laada ye fɔlɔ 15 yawman o ye tile 15 ye. wa lil mu'tadati a bɛ laadamuso ye adatuha a ka laada kɔrɔ. laadamuso a bɛ ale a ka laada kɔrɔ la. ayiwa fa in tamada bi haddamu ni joli dumina ka tɛmɛ a ka laada kɔrɔ kan
zadat 3 ayamin a bɛ tile 3 fara a kan ma lam tujawiz 15 yawman ma dama n'a ma tɛmɛ tile 15 kan misaliya la muso min a ka laada ye tile 6 ye muso min ka laada ye tile 6 ye a mɛnna o la ayiwa kalo dɔ nana kɛ tile 6 sera a ma tigɛ muso in bɛ mun kɛ zadat 3 ayamin a bɛ tile 3 fara a kan ni tile 3 farala tile 6 kan o b'a kɛ tile joli ye tile 9 misaliya la arajaba in na arajaba la a ka laada tun ye tile 6 de kan mɛ a mɛnna o kan mɛ arajaba kalo dɔ la arajaba kalo la a ka laada nana se tile 6 ma a ma tigɛ sariya b'a ɲini a fɛ a ka tile 3 fara a kan n'a ma tigɛ 7 a ma tigɛ 8 a bɛ se 9 ma n'a ma tigɛ 9 na sa o kuma na a b'i ko ka seli hali ni joli ma tigɛ mɛ k'a kɛ de sisan n'a ma tigɛ ni a ka laada tun ye tile 6 ye tile 6 sera a ma tigɛ tile 3 farala k'a kɛ tile 9 ye a ma tigɛ k'a fɔ k'a ka tile 3 wɛrɛ fara a kan k'a kɛ 12 ye n'a ma tigɛ o la k'a ka 3 wɛrɛ fara a kan k'a kɛ 15 ye o tɛ dɛ a bɛ komi kalo o kalo tile 3 de bɛ muso bolo k'o fara a ka jate kan n'o tile 3 farala kan n'a ma tigɛ muso in bɛ jate sisan komi banajolitigi de a b'i ko a bɛ seli a cɛ bɛ gɛrɛ a la dilan na o y'o cogoya ye an y'a fɔ sisan arajaba la e ka laada tun ye tile 6 kalo o kalo a bɛ dan tile 6 ma mɛ arajaba la a sera tile 6 ma a b'a tigɛ sariya bɛ tile 3 d'i ma i bɛ o fara a kan n'a ma tigɛ o kɔnɔna la i b'i ko ka seli bɔn kalo min bɛ da arajaba kan o ye jumɛn ye o ye sunkoloma kɔnɔ de ye o ye shabana de ye donc shabana na sisan i kun ye tile 3 min fara a kan n'a kɛra tile 9 ye dɛ kalo wɛrɛ la i b'a gun ka taa se fo tile 9 ma n'a ma tigɛ 6 la k'a fɔ i bɛ 3 fara kan ko 9 ye bilen komi déjà k'i ye 3 fara kan i y'i ko o la 9 in na kalo wɛrɛ la n'a sera 9 ma n'a ma tigɛ tile 3 b'i bolo tuguni k'o fara 9 in kan o b'a kɛ tile 12 ye n'a ma tigɛ o tile 12 la i b'i ko i bɛ seli i bɛ su ni sunkalo don misaliya la donc ni i cɛ fana bɛ gɛrɛ la k'o joli in to i la bon o tɛ sunkoloma kɔnɔ ye bon n'a nana se sunkalo fana ma sisan n'i ka laada nana se tile 12 ma n'a ma tigɛ o la sariya bɛ tile 3 d'i ma tuguni k'o fara ka kɛ tile 15 ye n'o tile 15 dafara n'a ma tigɛ i b'i ko i bɛ seli donc i bɛ jate sisan komi banajolitigi a bɛ n'a fɔ kalo o kalo sisan tile 3 de bɛ muso bolo n'o tɛ k'a fɔ sisan n'i ka laada ye tile 6 n'a ma tigɛ i bɛ 3 fara a kan n'a ma tigɛ o la ka 3 wɛrɛ fara a kan ka kɛ 12 ye n'a ma tigɛ o la ka 3 wɛrɛ fara a kan ka kɛ 15 ye o tɛ dɛ kalo o kalo tile 3 de b'i bolo misaliya la i ka laada tun ye tile 6 ye arajaba nana se tile 6 ma a ma tigɛ sariya b'a fɔ i ka tile 3 fara a kan ka kɛ 9 ye n'a ma tigɛ o la i b'i ko i bɛ seli sunkoloma kɔnɔ na donc i b'a pousser sisan n'a taara se 9 ma n'a ma tigɛ i bɛ 3 fara a kan ka kɛ 12 ye n'a ma tigɛ o la sunkalo fana mana se n'a nana se 12 ye ma 3 de b'i bolo sisan k'o fara o kan ka kɛ 15 ye ni 15 dafara sa kuma i b'i ko i bɛ seli i bɛ sun ni sunkalo don o y'o cogoya ye an bɛ masɛn dili fɔta ninnu ala ka ni sababa bɛɛ ayiwa walil hamili a bɛ muso kɔnɔma ye ba'da 3 ashhurin kalo 3 kɔfɛ 15 yawman a bɛ tile 15 de ɲɛnɛ filɛ wa nahwiha anu n'a ɲɔgɔnnaw muso kɔnɔma ale ka koɲɛ bɛ tila ka taa tilayɔrɔma 3 de ma kalo 9 ye o de bɛ tila 3 ye sisan k'a daminɛ muso kɔnɔ kalo fɔlɔ ani kalo 2nan ani kalo 3nan ni muso ye koli ye o kɔnɔna la jumɛn de bɛ jateminɛ o la an y'a fɔ muso kɔnɔma a bɛ laada ye nka a man ca sabu ka d'a kan ala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na donc a ka kɔnɔ kalo fɔlɔ ni 2nan ni 3nan a bɛ jate a ka laada kɔrɔ de kan n'a ka laada tun ye tile 6 de ye donc ni tile 6 sera kɔnɔ kalo 1 walima kɔnɔ kalo 2 walima kalo 3 a bɛ baara kɛ n'a ka laada kɔrɔ ye ni tile 6 sera n'a ma tigɛ a bɛ tile 3 fara a kan ka kɛ tile 9 ye n'a ma tigɛ o la a bɛ ko a bɛ seli o ye kɔnɔ kalo 3 fɔlɔ ye bon kɔnɔ kalo 3 filanan k'a daminɛ kalo 4 kalo 5 kalo 6 na a ye koli ye o de fɔtɔ filɛ nin ye walil hamil a bɛ muso kɔnɔma ye ba'da 3 ashhurin kalo 3 kɔfɛ 15 yawman a bɛ tile 15 de ɲɛnɛ filɛ ni tile 15 sera n'a ma tigɛ a bɛ tile 5 ɲɔgɔn fara a kan o de ye wa nahwiha anu n'a ɲɔgɔnnaw walil hamil a bɛ muso kɔnɔma ye ba'da 3 ashhurin kalo 3 kɔfɛ
n'a ka koli nana a la 15 yawman a bɛ tile 15 de ɲɛnɛ filɛ wa nahawiha anu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ tile 5 fara ka kɛ tile 20 ye tile 20 kɔfɛ n'a ma tigɛ a b'i ko a bɛ seli o y'o cogoya ye n'a bɛ se ka sun yɛrɛ a bɛ sun a cɛ bɛ gɛrɛ a la ayiwa o ye kɔnɔ kalo 3 filanan ye wa ba'da 6 ashhurin wa kalo 6 kɔfɛ ni muso nana koli ye 20 a bɛ tile 20 a b'o de ɲɛnɛ filɛ wa nahawiha anu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ tile 5 fara ka kɛ tile 25 ye n'a ma tigɛ o la sa a b'i ko ka seli a cɛ bɛ gɛrɛ a la o y'o cogoya ye a bɛ ko muso kɔnɔ bɛ tila yɔrɔma 3 ma a ka kɔnɔ kalo 3 fɔlɔ ni koli nana a la o bɛ jate a ka laada kɔrɔ kun bɛ cogoya min na o bɛ jate minɛ o fɛ k'a daminɛ kɔnɔ kalo 4 kalo 5 kalo 6 ni koli nana o kɔnɔna na a bɛ tile 15 de ɲɛnɛ filɛ n'a ma tigɛ o la a bɛ tile 5 fara ka kɛ tile 20 ye ni tile 20 kɔfɛ n'a ma tigɛ a b'i ko a bɛ seli a bɛ sun bon ni kɔnɔ nana kalo 6 kɔfɛ sisan 7 8 9 ni koli minɛna a la o la a bɛ tile 20 a b'o de ɲɛnɛ filɛ n'a ma tigɛ tile 20 na a bɛ tile 5 fara ka kɛ tile 25 ye o kɔfɛ sa n'a ma tigɛ o la a b'i ko a bɛ seli a cɛ bɛ gɛrɛ la o y'o cogoya ye fa inin qata adamu ni joli tigɛra lafaqat ayyamahu a b'o don fara ɲɔgɔn kan hatta tukmila adataha fa ka laada fo ka taa dafa misaliyala sisan muso min a ka laada bɛ to ka tigɛ misaliyala ntɛnɛ a y'a ye tarata a tigɛra o kuma na a b'i ko la a bɛ seli o kuma ma ɲini nɛgɛ filɛ tigi fɛ a k'i bolo yɛlɛma fɔlɔ الله أنزل نصرا عندما ورد نار ببدر بفضل الله قد بردت الله أنزل نصرا عندما ورد نار ببدر بفضل الله قد أنغو فإن انقطع الدم لفقت أيامه حتى تكمل عادتها فإن انقطع الدم نجل تكتكرا لفقت أيامه أبي جلي دون فرافر نجونغا حتى تكمل عادتها فقط كلا دفع مثلا لا مسلمين كا كلية لوراي ياي تنه أين تنين كلا كترتا كلا araba atigɛra o araba don in i b'i ko ka seli alamisa fana o y'a sɔrɔ i ka sanu i bɛ continuer ka seli fɛ juma a nana donc i b'o jate o juma don in i b'o fara sisan tile 2 tɛmɛnen kan i tɛnɛn ni tarata min kɛra juma ta bɛ fara o kan sisan a b'o cogoya la ni i nana saniya kuma o kuma i b'i ko i bɛ seli ni koli nana wagati min na i bɛ seli bila koli bɛna don minnu na dɛ hali n'a nana heure 1 kɔnɔna na o bɛ jate o ye tile 1 ta ye hali n'a nana heure 1 don kɔnɔna la a sina ka tigɛ ten i b'o tile 1 o jate fara jate kɔrɔ ninnu kan f'i ka taa tile 6 sɔrɔ ni tile 6 sɔrɔla n'a ma tigɛ o kɔnɔna la o i bɛ tile 3 fara o kan k'a dafa 9 na o kɔfɛ de n'a ma tigɛ sa i b'i ko ka seli nka saniya don ninnu olu tɛ jate jour ninnu fɛ dɛ koli bɛna don min na olu don de bɛ jate ka fara ɲɔgɔn kan f'i ka t'i ka nombre sɔrɔ a bɛ kɛ o cogoya la o de ye ko fa inin qata adamu ni joli tigɛra lafaqat ayyamahu a bɛ don ninnu fara ɲɔgɔn kan hatta tukmila adataha fa ka taa ka laada dafa wala yahillu lil haidi salatun seli tɛ daga haidatɔ ye wala sawmun sun tɛ daga ye wala tawafu tɛ daga ye ni o ye alikaba munumunu ye wala masu musahafin kuranɛ gafe masali tɛ daga haidatɔ ye wala dukhulu masjidin misiri doni tɛ daga haidatɔ ye wa alayha qada'u sawmi sun juru siraw b'a kan duguna salati seli ko tɛ wa qira'atuha muso haidatɔ ka kalan jaizatun o dagalen don a bɛ se ka kuranɛ kalan bolo de tɛ maga la dɔw fɛn fɛn b'a bolo a bɛ se k'olu kalan o ye wurudi fɛn fɛn b'a bolo a bɛ se ka olu kalan wala yahillu li zawjiha farjuha a ɲɛfɛla tɛ daga a furukɛ ye
ka to laada la wala ma fɛn yɛrɛ fana tɛ daga ye bayna surratiha fɛn ba a bara cɛ wa rukubatiha a n'a kunberekuru 2 hatta taghtasila fo ka t'i ko hali n'a saniyara a tɛ daga cɛ ka gɛrɛ la fiyewu fo ka taa jɛnaba ko an bɛ masɛn de fɔta ninnu ala ka ni sababa bɛɛ عن الرسول إذا ما المشركون بدت وكم مشاهد حرب معه ردت من العداء كل مسود من amma sin kɔfɛ dɔɔnin tuguni an ko fa inin qata addamu ni joli tigɛra la faqat ayyamahu a bɛ joli na dun fara ɲɔgɔn kan hatta tukmila adat ha faka taa ka laada dafa an y'o o misaliya fɔ n'a sɔrɔ i ka laada ye tile 6 ye a ye tile 2 kɛ a tigɛra ayiwa i ye tile 3 tile 4 i y'o kɛ saniya kɔnɔ o la i b'i ko o la ka seli n'a nana tuguni i bɛ seli bila bon a ye nali min kɛ i b'o fara jate tɛmɛnen nin kan fo tile 6 fo ka taa dafa nka saniya don ninnu i bɛ seli don minnu na olu tɛ jate dɛ laada bɛna don minnu na i b'olu de jate a kɔrɔ tɛ fana ko fo a ka tile journée bɛɛ lajɛlen k'i la n'a kɔni nana tile kɔnɔna la n'a tigɛra o bɛ jate o ye tile 1 ta ye o y'o cogoya ye wala yahillu lil haidi salatun seli tɛ daga haidatɔ ye wala sawmun sun tɛ daga a ye wala tawafun alikaba minnu tɛ daga haidatɔ ye wala masu musahafin kurana gafe masali tɛ daga haidatɔ ye wala dukhulu masjidin misiri doni tɛ daga haidatɔ ye tɛ don ka furan tɛ don ka wusulan bila ye wa alaiha qada usawmi sun juru sira bɛ muso kalo jolitɔ kan duna salati seli kɔtɛ seli ninnu tɛ juru sara wa qira'atuha a ka kalan muso haidatɔ ka kalan jaizatun o dagalen don muso haidatɔ i bɛ se ka kuranɛ kalan i bolo tɛ maga a la ni wurudi minɛnen don i bolo i b'i ka wurudiw kɛ i b'i ka lazimuw kɛ i b'i ka wazifaw kɛ i b'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wurudi si tɛ yen nɔ ko balilen don ka bɔ muso kalo jolitɔ ma k'a fɔ ni kalo joli bɛla i tɛ nin wurudi in kɛ i tɛ sigi nin kan ayi walima k'a fɔ muso kalo jolitɔ k'a fɔ kalo joli waati la i ye fini minnu siri i la tafe minnu siri i la ko ni sanɛra k'i tɛ se ka seli ni o tafe ye f'i ka t'o ko o kuma ye o tɛ tiɲɛ kuma ye muso kalo jolitɔ ni nɔgɔ ma se i ka tafew ma n'i saniyara i bɛ seli n'o tafe ninnu ye k'a fɔ f'i ka t'o bɛɛ bɔ k'o ko barisa k'i y'o siri la ka sɔrɔ haida b'i la ayi ni joli ma se fini ninnu ma baasi foyi t'o la o y'o cogoya ye wa qira'atuha muso kalo jolitɔ ka kalan jaizatun a dagalen don wala yahillu li zawjiha farjuha a farju tɛ daga a furukɛ k'a to koli la wala ma fɛn yɛrɛ tɛ daga ye bayna surratiha fɛn bɛ muso in bara cɛ wa rukubatiha a n'a kunberekuru halisa kuma in bɛ kuma kelen ye hatta taghtasila fo muso in ka taa jɛnaba ko o y'o cogoya ye o fasulu banna ayiwa an bɛna se fasulu min ma sisan o ye bangeli joli ye halisa an bɛ lakadari kitabu de kan ka taa fasulun nin ye fanafasiya ye fi nifasi bangeli joli la wa nifasu kal haidi fi man'ihi wa aktharuhu 60 yawman fa idhan qata'a ad-damu qablaha walau fi yawmi al-wiladati اغتسلت وصلت فإذا عاودها الدم فإن كان بينهما 15 يوما فأكثر كان الثاني حيضا وإلا دم إلى الأول وكان من تمام النفاس أيوة فصل نفرن فسياي في النفاس بنغلي جولي لا والنفاس بنغلي جولي كالحيد أبنا فحيدة fi man'ihi aka kuma ni alila ko bangil juli bi kuma haida aka kuma ni alila mana ni haida be musula fen fe ballen no ka bo ama abo chugala ni bangil juli fana bo ba ala o fengilo ni fana ballen no ka bo ama muso kala juli to ti fen fe ke muso bangil juli to fana ti ko ke wa muso kala juli to be fen fe ke muso min bangira o fana bi ko fen bela jilin ke muso mun bangira ni bangil juli bala aywa a bɛ se ka kuranɛ kalan a bolo de tɛ maga la a b'a ka zikiru kɛ foyi t'o la o de ye fasilun nin ye faranfasiya ye fi nifasi bangeli joli la wa nifasu bangeli joli kɛla hayidi a b'i n'a fɔ hayida fi mani'ihi a ka kumaniyali la hayida bɛ min bali bangeli joli fana b'o de bali wa aktharuhu
bangli juli la son chama 60 yawman o ye tile 60 ye ala chama o ye tile 60 ye dɔw ko tile 40 tile 40 o de ka ca nka ni tile 40 sera ni bangli juli n'a ma tigɛ i bɛ tile 20 fara kan fo ka se kalo 2 ma tile 60 ma o kɔfɛ de sa n'a ye tile 60 sɔrɔ n'a ma tigɛ i b'i janaba ko ka seli cɛ bɛ se ka gɛrɛ la o kɔnɔna fana na hali n'a sɔrɔ joli ma tigɛ o la wa aktharuhu bangli joli la sɔn caman 60 yawman o ye tile 60 ye fa izan qata addamu ni joli tigɛra qablaha ka ko tile 60 in ɲɛ walaw fi yawmil wiladati hali n'o kɛra jiginin don ye bangli don ye sa ightasalat muso in b'i ko wa sallat a bɛ seli k'a fɔ n ka tile 40 ma dafa fɔlɔ ayi ni joli a bɛ tigɛ joli in kɔni a bɛ tigɛli dɔrɔn de bolo ni joli tigɛra ka ban i bange don o don bɛ i b'i ko ka seli tile 2 tigɛra i b'i ko ka seli tile 3 tigɛra a b'i ko ka seli nka joli tigɛlen e ka to ko n ka tile 40 ma dafa fɔlɔ ko ne bɛ tile 40 na i tɛ sɔn ka seli k'i bɛ tile 40 na joli dun tigɛra ka ban a bɛ seli joli b'i kan na dɛ wa an bɛ kelen fana fɔ o yɔrɔ la cɛ caman bɛ yen nɔ ni musow bangera lasiya ma n'a sɔrɔ muso 2 bɛ min bolo i b'a sɔrɔ cɛ bɛ taa yɛlɛma so kelen kɔnɔ muso dɔ in fɛ yen nɔ ko dɔ in bɛ tile 40 na fɔlɔ hali ni muso bɛ tile 40 na i bɛ si a fɛ yen nɔ sili in bɛɛ kɔrɔ de ko fɛn ka tɛmɛ i ni muso cɛ sili in kɔrɔ de ka se ka muso yɛrɛ ɲɛnajɛ n'o tɛ k'a fɔ ko fɛn ka tɛmɛ i ni muso cɛ a bɛɛ de la o kɔ tɛ i bɛ taa si muso fɛ yen nɔ k'a fɔ ko nin bɛ tile 40 na fɔlɔ ni tile 40 kɛra i bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ dɔ in na i tɛ se an fɛ bilen yɛrɛ o tɛ sariya ye dɛ su tila in ye wajibi de ye k'a fɔ nin jiginnen don ni nin bɛ taa o t'a la hali n'a sɔrɔ a man kɛnɛ ni bana wɛrɛ b'a la mɔgɔ tɛ se ka da a fɛ ni cɛ ni musoya ye i bɛ taa ka su si la a fɛ yen nɔ o de don o de wa aktharuhu bangli joli la sɔn caman 60 yawman o ye tile 60 ye fa izan qata addamu ni joli tigɛra qablaha ka ko tile 40 ɲɛ walima tile 60 ɲɛ walaw fi yawmil wiladati hali n'o kɛra bangli don ye ightasalat muso in b'i ko wa sallat a bɛ seli fa iza awada haddamu ni joli tila ka segin ka na a tigɛlen kɔfɛ dun fa in kana bainahuma 15 yawman ni tile 15 kɛra tigɛli ni nali cɛ tile 15 sɔrɔla fa akthara walima min ka ca ni tile 15 ye kana thani joli filanan bɛ kɛ haidan o bɛ jate ko ye laada joli o tɛ jate bangli joli ye bilen dɛ wa illa min donna joli fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tile 15 bɔ dumma ilal awwali o jate bɛ fara jate fɔlɔ in kan wa kana min tamamin nifasi o bɛ kɛ bangli joli dafa ye n bɛ segin o yɔrɔ kan faslun nin ye faranfasiya ye fi nifasi bangli joli la wa nifasu bangli joli kɛl haidi a bɛ n'a fɔ haida fi man ihi a ka kumaniyali la wa aktharuhu ala sɔn caman 60 yawman o ye tile 60 ye fa izan qata addamu ni joli tigɛra qablaha ka ko tile 60 ɲɛ walima ka ko tile 40 ɲɛ walaw fi yawmil wiladati hali n'o kɛra bangli don ye ightasalat muso in b'i ko wa sallat a bɛ seli fa iza awada haddamu ni joli seginna ka na fa in kana bainahuma 15 yawman ni tile 15 sɔrɔla joli fila in ni ɲɔgɔn cɛ fa akthara walima min ka ca ni tile 15 ye kana thani joli filanan in bɛ kɛ haidan o bɛ kɛ laada joli ye o tɛ jate bangli joli ye bilen wa illa joli fila ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ tile 15 bɔ dun dumma ilal awwali a ye nali min kɛ sa o jate bɛ fara jate fɔlɔ in kan wa kana min tamamin nifasi o bɛ kɛ bangli joli dafa ye o y'o cogoya ye fɛn min ye bangli joli o kuma banna an bɛna se seli waati lahalaw de ma alakadari kitabu la halisa faslun fil awqati faslun nin ye fanafasiya ye fil awqati waatiw la alwaqtul mukhtaru waati sɔgɔntiyalen le zuhuri kana seli fana ye waati ɲuman min zawali shamsi ka bɔ tile jɛngɛni na ni tile jɛngɛna ka taa tile bi fɛ ila akhir al qamati fo ka taa se jɔkun damana laban na wal mukhtaru waati sɔgɔntiyalen lil asri lansara ye min al qamati ka bi jɔkun damana na ila al isfirari fo ka taa se kɛnɛ sayisayili ma wa daruriyuhuma ni fila ka wagati darura no o ye seli fana ani lansara ye ila al ghurubi fo ka taa se tile bi ma kumana seli fana ni lansara o waati bɛ to ɲɔgɔn nɔfɛ sa fo tile ka taa bi ni tile binna sisan n'a si ma seli fana se i ma lansara seli o y'a kelen juru ye nka en tant que tile ma bi a ma kɛ juru ye fɔlɔ o y'a ka a bɛ wagati daruraw kɔnɔna la a ma kɛ juru ye fɔlɔ
wal mukhtar wagati suguntiyale lil maghrib fitri aywa qadra ma o ye fɛn hakɛya ye tusalla fihi bi seli waati minnu kɔnɔ selijiw talen kɔfɛ walima kuliw kɔfɛ ba'da shurutiha shartu kɔfɛ wal mukhtar waati suguntiyale lil isha'i safoyi min maghrib shafaqi ka bɔ bilen o dogoli ma ila sulusi laylil awwal fo ka taa se su kilan sabanan fɔlɔ ma o ka taa se 9h30 ma walima 10h ninnu ma wa daruriyuhuma fitiri ni safo ka wagati darura ila tulu il fajr fo ka taa se fajiri kɛnɛ bɔli ma fitiri ni safo fana bɛ ɲɔgɔn fo fajiri kɛnɛ ka bɔ n'an b'a fɔ ma ko salatu welela n'o kɛra dɔrɔn o y'a fana donnen juru kɔnɔ wal mukhtar waati sɔgɔntiyalen le subhi sɔgɔmada ye min al fajiri ka bɔ fajiri kɛnɛ la ila al isfari ka taa kɛnɛ jɛya ma al a'la min kɔrɔtalen don wa daruriyuhu sɔgɔmada fana ka wagati darura ila tulu shamsi ka taa se tile bɔli ma nin bɛɛ bɛ jate dili ye wal qada'u jurusara safil jami'i nin bɛɛ lajɛlen na ma wara a dhalika mun bɛ fɔli in kɔfɛ n'a ma don fɔli in kɔnɔ dɔrɔn kuma a kɛra juru ye seli fana ayiwa n'o waati donna a tɛ fɔ a ma ko juru fo tile ka taa bin o kumana fitiri ni safo a bɛ taa fɔ a ma ko jurusara kuma min na kumana fo suratu ka taa wele sɔgɔmada fana fo tile ka taa bɔ o y'a kelen jurusara ye o kumana kabiri 1h mana se o ye seli fana waati donni o kumana misiriw kɔnɔ k'a fɔ an bɛ seli ni heure na misiri ni heure na o kɛra ka adamadenw yɛrɛ lafiya anw bɛ seli 1h anw bɛ seli 1h15 anw bɛ seli 1h30 anw bɛ seli 14h anw bɛ seli 14h15 anw bɛ seli 14h30 nin bɛɛ ka se ka adamadenw yɛrɛ lafiya i bɛ se k'i ka baara kɛ lafiya la ka don seli an bɛ seli nin waati in de la coye ani waati fana tɛmɛna o tɛ kelen ye o y'o cogoyaw de ye an bɛ masin dili fɔta ninnu ala ka ni sababa bɛn wa man akhara salata ni maa min ye seli yakaru hatta kharaja waqtuha fa waati tara bɔ fa waati tɛmɛna fa alayhi zanbun azimun jirimunba b'a tigi kan illa an yakuna nasiyan fana kɛra ɲinabaga ye a ko ɲinanen de don aw na'iman walima a tun sunɔgɔlen de don wala tusalla nafila tɛ seli ba'da salati subhi sɔgɔmada seli kɔfɛ nafila tɛ ila irtifa ishamsi fo ka taa se tile kɔrɔtali ma a b'o cogo la maa min fana nana misiri la sɔgɔmada seli la e nana sɔrɔ seli jɔra ka b'i donna mɔgɔw fɛ i ma rakatul fajiri seli ni salamu bilala kana wuli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'i bɛ i ka rakatul fajiri seli ko ne ma seli o waati la dɔrɔn k'e bɛna ɲinɛ a kɔ ne ɲinɛna a kɔ o y'a fɔlen a banna nka a fɔra min ka kɛ o waati la n'i m'a kɛ o waati la f'i y'a kɛ waati wɛrɛ la baraji min fɔra n'o kan ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ la dɛ i b'a to ni walaha waati sera i b'i ka rakatul fajiri seli on tɛ ne ko sisan ni ma seli ni waati salamu bilalen dɔrɔn i bɛ se ka dɔ ye a bɛ wuli ka taa kɛrɛfɛ a bɛ taa ka rakatul fajiri seli yen nɔ parce que ko n'ale ma seli k'ale tɛ temps sɔrɔ walima ale bɛ ɲinɛ a kɔ a ka o kɔni k'a kɛ dagabɔndala de ye a fɔra ka kɛ waati min na i b'a ko waati de la i b'a baraji dafalen sɔrɔ o de nafila tɛ seli sɔgɔmada selilen kɔfɛ fo tile ka taa kɔrɔta mana fo walaha wagati wa ba'da salati al-asri lansara selilen kɔfɛ nafila tɛ yen ila salati al-maghrib fo ka taa se fitiri selili ma wa ba'da tulu'i al-fajri fajiri kɛnɛ bɔlen kɔfɛ nafila seli tɛ yen illa al-wirda fo n'a kɛra wirdi ye linna'imin sunɔgɔbaga ye anhu ka b'a ka wirdi ma n'a fɔra ko wirdi o kɔrɔ tɛ ko k'i sigi astaghfirullah subhanallah walima la ilaha illallah o dɔrɔn tɛ wirdi ye dɛ su kɔnɔ don o de bɛ joko 2 seli k'o di ala ma nafila ye walima joko 4 walima joko 6 walima joko 8 o bɛ to ko wirdi bon e mɔgɔ min tun b'i ka wirdi ka fajiri kɛnɛ bɔra ayiwa tile ma bɔ fɔlɔ o kuma na o tigi masina mɔgɔ min sunɔgɔra ka b'a ka wirdi ma o bɛ se k'a kɛ o waati la o de wa ba'da tulu'il fajri ani fajiri kɛnɛ cilen kɔfɛ nafila tɛ yen illa li wirda fo n'a kɛra wirdi ye linna'imin sunɔgɔbaga ye anhu ka b'a ka wirdi ma maa min sunɔgɔra ka b'a ka wirdi ma o kɔni bɛ se k'a kɛ wa inda julusi imamil juma'ati ani juma alimami sigi kuma ala ni minbar tribuni kan maa min bɛ juma seli na aw ye n'ale nana ka na sigi tribuni kan kaban nafila seli tɛ yen bilen ayiwa o de la ni maa min donna misiri yɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ alimami bɛ kutuba la kana fɔ i b'i yɛrɛ sogola ni nafila seli ye o waati la nafila seli an bɛ ka diinɛ kunnafoniya di ni mazahabu ne ye mazahabu maliki ye o waati nafila seli ye haramuya tɛ bɛn ka nafila seli o waati la kuma kelen don ka mazahabu ta ka don ɲɔgɔn na dɔw bɛ yen ni i nana misiri la ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i nana misiri la sanga o sanga k'i ka joko 2 seli ka misiri fo o kuma na kumaw tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mazahabu bɛɛ lajɛlen na a taabolo don an bɛ kunnafoniya kɛ ni mazahabu min ye o ye mazahabu maliki ye afiriki tilebiyanfan an ka kitabu kɔrɔw
an b'olu de kalan an b'olu de faamuya an bɛ baara kɛ ni olu de ye bon i b'a sɔrɔ minnu bɛ nafila seli k'alimami to kutuba la o ye ahmad bun hanbali hijazi mɔgɔw olu taara o ka mazhabu fɛ bon e b'a kɛ k'a fɔ alakira ko an ka nin kɛ tan ayiwa ni dun ye fiqhu ninnu fana lajɛ fiqhu ye hadisa sɛnsɛnnen de ye hadisa sɛnsɛnni o de ye fiqhu ye o kuma na n'i nana alimami sɔrɔ kutuba la kana fɔ i b'i yɛrɛ sugula ni nafila ye i b'i sigi i bɛ kutuba lamɛn o de ye wajibi y'i kan i sigilen i bɛ kutuba lamɛn o de ye wajibi y'i kan ala ko wa idha quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wansitu ni kuranɛ bɛ ka kalan a k'a lamɛn a k'a mankun kutuba fana na alikuranɛ kalankɔ de b'a la ala kira ko fana ko n'i ko mɔgɔ ma hali juma dɔ k'i mankun dɔ bɛ kuma na ko k'i mankun k'i ka juma baraji tiɲɛna mun bɛ kuma na o ko tɛ e min ko k'i mankun e de ka juma tiɲɛna a tɛ ɲini fɛ k'i ka segin ka seli fana kɔni seli nka fɛn min fana ni o ye baraji ko ye o tɛ sɔrɔ i ka juma seli la i kɔni tɛ segin seli fana kan ka baraji di ka juma la baraji min bɛ sɔrɔ juma seli la o don o bɛ taa kɛ e dan o kumana an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ n'i nana don misiri kɔnɔ k'a sɔrɔ alimami bɛ kutuba la kana fɔ i b'i yɛrɛ sugala ni nafila i sigi i ka kutuba lamɛn o de ɲininen don i fɛ ni maa min ko ko a b'a kɛ i kana a tigi bali ka bɔ a ma sabu ko donc i b'a sɔrɔ a fana bɛ masabu dɔ kan min ni ka masabu tɛ kelen ye o y'o cogoya ye to n'i y'a jateminɛ an ka misiri kɔrɔw n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'i taara yen nɔ ni alimami ye kutuba daminɛ k'a fɔ i bɛ maa sɔrɔ maa min bɛ wuli ka nafila seli i b'a sɔrɔ o ye dunan nalen ye misaliyala an bɛ se k'a fɔ minnu bɔra arabu jamana fɛ an taara kitabu dɔw kalan yen an tun tɛ minnu kalan yan ka kɔrɔ i b'a sɔrɔ a caman ye olu de kalan mais fɛn min ye mazahabu ye a ma taa o fɛ n'o tɛ mazahabu maliki la ni alimami bɛ kutuba la nafila tɛ yen ahmad bun hanbal n'o ye magankaw ka taabolo ye hijazi fanfɛ bolo hali ni alimami bɛ kutuba la olu bɛ wuli b'u ka nafilaw seli n'i y'a jateminɛ nafila tɛ seli misiri mun na ka caya ka alimami to kutuba la o y'an ka misiri kɔrɔ ninnu ye kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a fɔ o ma ko bolojigi misiri misaliya la bon i b'a sɔrɔ minnu bɛ seli k'u to minnu bɛ nafila seli ka alimami to kutuba la n'i y'a sɔrɔ an b'a fɔ misiri ma ko wahabiya misiri i b'a sɔrɔ o fana ka ca yen kosɛbɛ kosɛbɛ donc n'i bɛ masahabu min kan i bɛ baara kɛ n'i ka mazahabu ye ni mɔgɔ min b'a kɛ i kana bali mɔgɔ min fana t'a kɛ i fana kana fɔ ko ka wuli k'a kɛ jagoya la bɛɛ n'i ka faamuya cogoya don i ye min faamuya dɔrɔn n'o minɛ i dusukun na i bɛ baara kɛ ni o de ye wa o de b'i nafa o de ye fɔtɔ filɛ nin ye a ko wa inda julusi imam al-jum'a ani juma alimami sigi kuma ala minbar kan wa ba'da al-jum'ati ani juma selilen kɔfɛ nafila tɛ hatta yakhruja min al-masjid fa ka bɔ misiri banan kɔ juma jiginnen kɔfɛ n'i bɛ fɛ ka nafila seli i bɛ bɔ misiri kɛnɛma fɔlɔ ka sɔrɔ ka don n'i bɛ nafila misiri bɛ sɔrɔ k'o seli kumana an bɛ masa in deli fɔta ninnu ala ka nin sababa bɛɛ an bɛ kitabu min kan ka taa o ye lakadari kitabu de ye nin kan ka kɛ lakadari kasɛti sabanan ye ala ka jɛn kɔnɔna la maa min ye laseli in kɛ o ma o ye abdulahi adamu tarawele n'ale bɛ wele ko baarɛ bamako mali nɛgɛjuru sira orange 76 42 89 22 76 42 89 22 Malitel 66 80 65 94 66 80 65 94 ne maa min ma yɔrɔ wɛrɛ faamuya i bɛ se ka wuli kɛ ka ɲininkali kɛ o kumana ni ala ye sigi wɛrɛ latigɛ sa an bɛna taa wuli faslun fi shuruti solati seli shartu an bɛna taa wuli o de la ala ka jɛn kɔnɔna la an bɛ masa in deli sigi wɛrɛ ala ko nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu الدين لا ولت ولا شردت عن الرسول